Voilà, check ça. Ouais, ça va quand même. Ouais, wallah, sera. Wallah, sera kabala. Ouais, ima ye badala buwa ni ya no amanja kusobe yere ba be kala mangache tanga to fambe be wala nana kabala ngache nyame ka ko ba zenu jamane do u kafale do wala mbura yen pembena yala sona me kaba ko da do kelene petit sawa wala ni kuma do ni da pe ni ke yasa parce que ba fa ka wala ni kan la ko me yele kan sa mo te ba ka tela kina mana ko kana wala ite ko kan tela mana kan fa ko tume ka wala be ko na man gongo wala ko de ni kuma ko an ko le no amona de wala ina na ni kuma fo wala ni kuma ko ko ay ko me ape na manja ko wala suro me ko ko au flare au mo flare ko ma au flare do re kama be ni wa se kwa Iba kalama de iska nete ni koroke ka karate ka fini mu mata kaba ko da ni parce que ni pa do ni ka fini bila jake mandi ka jola Tout est possible ce soir pour rejoindre les huitièmes de finale de cette Coupe de la Ligue. Hop là, le petit pont sur Firmino, c'est validé. Hazard encore. Hazard toujours, l'accélération du Belge. Rasta mani mbika rasta tike kabul Kabala ati kaun. No.